couvre-feu min bilalen don Tombouctou mara kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn juguman tɛ parce que a dabɔlen don min kama o ye ka mɔgɔw lakana. Tombouctou région kɔnɔ gouverneur ye layidu kan min ta k'a fɔ ko couvre-feu ka kɛ ka daminɛ 20h la ka taa bila 6h la hakilina ɲuman don mais mɔgɔw ka respecter pour que au moins population bɛɛ bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ kasaraw ni gɛrɛgɛrɛw tɔɔrɔ ma parce que dugu ma ɲi sisan donc ni couvre-feu décrétera o bɛ kɛ hakilina ɲuman walasa mɔgɔw bɛ se ka kisi kasaraw ni gɛrɛgɛrɛ ma tiɲɛna hakilina kɔni ka ɲi kosɛbɛ. K'a fɔ dugudenw u k'u basigi u k'u hakili jakabɔ pour que u ka se ka lakana. N'i y'a ye waati dɔ dira mɔgɔ si kana bɔ mɔgɔ si kana ye kɛnɛma ou bien bolimafɛnw fana u ka jɔ o ye lakaniko ye. Donc ni an ka ɲɛmɔgɔw ye fɛn fɔ foyi tɛ an kan an ka a fɛn labato. U t'a kɛ foyi kama an ka lakaniko ye ani u yɛrɛ u ka se k'u yɛrɛ lakana parce que n'i y'a ye an bɛ kɛlɛ la parce que an yɛrɛ an bɛ yɔrɔ dɔw la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin caman bɛ ka taa problème caman bɛ degun caman bɛ jamana kan donc n'u ye fɛn fɔ dɔrɔn an ka lakana an ka se ka a fɛn bato ne b'o dɔrɔn de ɲini. Parce que dugu bɛ cogo min na sisan a ma nɔgɔ mɔgɔ juguw bɛ se ka don an na cogo sugu bɛɛ la donc o de la u ko couvre-feu ka kɛ fɛngɛ la a ka nɔgɔ kojugu voilà. Sufɛ fana a bɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu bɛ se ka don dugu kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ ka sababu kɛ n'an fana bɛ yaala sufɛ donc ni couvre-feu b'a la a b'an dɛmɛ pour que mɔgɔ jugu ninnu kana se ka don dugu kɔnɔ. Donc an bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye c'est que k'u janto mɔgɔw la k'u janto mɔgɔw ka taga ni segin ni situation na an t'a fɛ k'a mɛn vraiment ko couvre-feu kama i b'a fɔ couvre-feu minnu delila ka kɛ ka tɛmɛ k'a fɔ ko an ka sɔrdasiw ou bien policiw bɛ mɔgɔw minɛ ka mɔgɔw bugɔ simplement parce que u ma couvre-feu respecté. An ka kuma ye o dɔrɔn de u ni ce baara la.